Ambalmao Anoula, Mohamed Touré ka bɔ VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Washington DC Amérique faba kɔnɔ ayiwa bi aw ka tarata don ayiwa o kɛnɛ sigi Malikura kunnafoni kɛnɛ sigira ayiwa nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ an ka bi kibaru kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan an bɛ taa Bamako ka kuma ni ayiwa VOA Bamara lasigiden n'o ye Mohamed Daɲogo ale bɛna kunnafoni laban d'aw ma duniya selen ntolantan ba ɲɔgɔn dan min bɛ Qatar o kɔfɛ an bɛ segin ka kuma Mali fanga furancɛ fanga ye ayiwa Faransi dɛmɛla baɲumankɛ tɔn olu ka baara la tɔn jamana kɔnɔ ka fara sa kalanso karamɔgɔw o ni kalandenw olu ka ayiwa baara bila cari Mali sariyatigɛlaw fana y'a jira k'a fɔ kunnafoni lasela k'olu fana bɛna baara bila cariya dɔ boloda basigibaliya Gawo o sigida kɔnɔna na ka taa Mali jamana kɔrɔnfan la n'a yirala k'a fɔ fana Allemagne fasoden tubabu mori ale welekura Mali la ani Mali catholique chrétien dinaw olu ka haji min bɛ senna Kita n'o ye Kayi mara ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako duniya senna ntolantan ba fana kan Saka Tarawele bolo nin dɔ bɛna kɛ bi an ka kunnafoni baw ye k'a lase aw ma. Ayiwa n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na a kunnafoni daminɛ na n bɛna taa Bamako ni VOA Bambara lasigiden Mohamed Daɲogo ale bɛ nɛgɛjuru kan a bɛn'i da don ka ayiwa kunnafoni laban minnu bɛ duniya senna ntolantan ɲɔgɔndanba min bɛ Qatar a don fɔlɔ min kɛra kunun ani bi sɔgɔma na an bɛ Daɲogo lamɛn Daɲogo. Oui, Mohamed n tɔgɔ ma. I ka kɛ cogo min na bi voilà bi kɔni ye tile filanan ye diɲɛ dolantanba min bɛ senna n'an ko ale ma ko coupe du monde ale kɔni kɛra bi nɛgɛ kaɲa 10 wagati an b'a dɔn k'a fɔ balinako belebele o de kɛra sabula Argentine jamana ale kɔni cira Arabie Saoudite fɛ bi 2-1 an b'a jira k'a fɔ ni tun ye a dolantan 36nan ye mun ye Argentine jamana ye ale kɔni ale tun ma ci maa fɛ Arabie Saoudite y'olu ci bi an b'a jira fana k'a fɔ Arabie Saoudite ale degeli karamɔgɔ ale maa min ye Farafinna jamana kan a dɔnnen don kosɛbɛ ale tɔgɔ ko Hervé Renard an hakili b'a la k'a fɔ Farafinna dolantanba min fana bɛ yen n'an ko ale ma ko Coupe d'Afrique des Nations a y'o ta fo siɲɛ 2 ni Zambie jamana ye ani Côte d'Ivoire jamana wa hakili b'a la fana mun ye Maroc jamana ye a ye o fana qualifié ka taa ni Coupe du monde kelen kɛnɛ kan o tun y'a sɔrɔ Maroc ye san 20 de kɛ ale ma se nin kɛnɛ in kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen dolantan filanan i ka dɔn o kɔni ye Danemark jamana ani Tunisie jamana olu kari ɲɔgɔn na an b'a jira k'a fɔ Tunisie o ye Farafinna jamana filanan ye mun kɔni b'a ka dolantan sabula an b'a dɔn k'a fɔ kunun Farafinna jamana fɔlɔ n'o ye Sénégal ye ale y'a ka dolantan ale cira bi 2-1 mun ye Pays-Bas jamana fɛ nka an b'a jira k'a fɔ Tunisie ani Danemark jamana kɔni olu kɔ don ɲɔgɔn na 0-0 ma matché ɲɔgɔn na dolan sabanan o de bɛ senna sisan n'o ye Pologne ani Mexique olu bɛ ɲɔgɔn na u taalen don sɛgɛlafiɲɛbɔ la 0-0 cɛluma don fɔlɔ bi kɔni dolantan laban u bɛ bɛn nɛgɛ kaɲa 19 wagati ma Faransi ni Australie olu bɛ kari ɲɔgɔn na Faransi an bɛ hakili lajigi kɛ Coupe du monde tɛmɛnen olu de y'a ta nka Zeyina u ka dolantanna ba caman bɛ yen olu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ a caman joginen don olu cɛla Karim Benzema ale tun wololen don a tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan a joginna ale sen bɔra a la Paul Pogba ale ma wele ka sabu kɛ a joginen don N'Golo Kanté ni bɛɛ b'ale fana dɔn ale fana ma wele ale fana joginen don o la sa bi dolantan laban u bɛ bɛn Faransi ni Australie de ma Mohamed Daɲogo kan don ka bɔ Bamako VOA tɔgɔ la. Ayiwa i ni cɛw la an b'a fɔ an bɛ to halisa Bamako n'a yirala k'a fɔ ko Faransi jamana fanga ye lasili kɔfɛ min bɛ u ka dɛmɛ yiriwali o baaraw lajɔ Mali la o kɔfɛ Mali furancɛ fanga o fana ye laseli kɛ ko baɲumankɛ minnu bɛ Faransi dɛmɛ sɔrɔ ayiwa a y'olu ka baara latɔn jamana kɔnɔ ayiwa VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Tiɲɛ don kabini waati jan na an b'a ye k'a fɔ ko Faransi marabagaw ni Mali marabagaw tɛ ka ɲɔgɔn ye fɛn caman na lakanako ta fan na fo ka taa se jamana filaw ka teriya ma hali Faransi tun y'a laɲini k'a fɔ ko fɛn min ye i n'a fɔ maa minnu bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna la mɔgɔ ni kuran fɛnw fɛ ko o dɛmɛ ninnu ka bolo to sen na nka Mali marabagaw ko fɛn fɛn ye Faransi ka dɛmɛ ye a kɛra suguya suguya ye o Faransi yɛrɛ ka jamanadenw de bɛ ka dɛmɛ in lase Maliyɛnw ma o walima u bɛ ka tɛmɛ ni Maliyɛnw dɔw de ka dɛmɛ lase Maliyɛn wɛrɛw ma
ko ka bela jelna jo 600 ni bayra ka foko mamen jigire kumbe ka foko jismana bon France ni Mali ka la halal nyonche ulube jigi war wala sabu ni ko kuren bayra ka fo halbi femini bomo ni pari utika nyonye haldoni. Aywa monsieur Tungara ni abisika kololo jumela si anga jamana ma a kololo nyafuka gere ni France klenta sabu France klenta ka barake ni yoro ko folonna ni ata muti magaw tamutu foka sekidal ma hal kulkura do wala ni sigu maraw iba ka ko jama wero fana ka dema be na siga konti menna ni do bara dema la na ka sowi mam mega dema so woluka gerente do na faroka me jugo ta fa kata sekalango ta fama foka ta se hamde nyaw hakela tuputulima na kase ka fo yuseka akolota ka hakefo ka gele sabu francika deme be ka dema chaman kon la aywa nini deme sunsurle mi fleni jamana marabaw yere kan ka munike sisa mali bisika mengi tegela we france be kani genero men fi kegrela kele bineme euro men ko kata mut ma foka sekidalma mali bisika munde kebbi ko so jamana do misika tare da halni france ka demate o lu jabu men ga gele sabu mali be kene chaman e kambi ni lakana kota fanta fo kata se barabla men bolodalendo kata se kalafiu walumo ko ka foko jamana ka musa ka boro ka chakujugu na fara ko do fan farloka anaka sobe hali jamana sa ga jabidi aba fin bla ro men na so fin ko tolla ko sobe kuma la bay mo ka don ka foko jamana no wonche ni funi men kuma nu kuma wenna nana aka tani hakili sigi amana kin dusuye ni ko njet ni baye ka fo akara francis fanfo akara mali fanfo layo ni fanflambe ka jabu ke jola be donc ko ko be dimin kon la dimi men fanado anyate malabi mambe ka don ma flan non che mun ko so basika na hakili mon ka bo sukon la o barani be seka la wali am mo fa afol ma société civile Francis jamana de gonson men sente fangala ni mali jamana de gonson men sente politiko walula kambi woluka ni ka kuma jamana fulani no wonche aywa ni tuya balmake Dr Ali Tungara ka kuma kan e nyingali la Mariam Kuyate bulo aywa ameto malla halsa bamako na yirara ka fo ko kala aywa damnene ko fe octobre kalola temenena o ko fe mali kalandeum bora kurala wilika jola tile duru kalambla min wele kan kera aywa uka kalanden ton ba fe no ye IM ka fara école karamo fana kan munu ye aywa barabla charing fana la silike o kama via bambara la sigiden ka bobo mako halisa Mariam Kuyate aleba kuna foni diama angala kunu tene novembre kalo tile mugani kelen samba fla ani mugani fla kalandun ye walan seme mali kono ni la nyini bola uka jekuluton yoro no ye IM ni ton ya yira ko oni mali marabagaw ma benkula ka sababu ke ko umu ka benkan sabati mu be talike uka la nyinu ye kerengereni yala ko nyama munu be kalanso kono koko olu cheka boyino sanfe kalanso munu be wele ko anfiu koko olu bela jeni feneni glan ani ko nafolo munu be di sanfe kalandiw ma walasa u ka se ka kalan kɛ ko ɲuman kɛ ko o nafolo nunu ka te ka di a waati la mi ye IM ye a ko nin kɔni kelen do gɛlɛyaba ye u ma IM tilala tuguni ka yira ka fɔ ko ka fara nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kan ani jama munu be ekɔlisow kɔnɔna na ko kalandenw munu ye bagi sɔrɔ ɲina olu bɛɛ lajɛlen fana bena taa fara dɔw kan wa ko munu ye kalan kɛ ni o ye licence master doctorat ni olu yɛrɛ y'o sɔrɔ k'olu sente ka don foroba ca ɲɔgɔn dan na k'o ye gɛlɛyaba ye ani fɛnɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko lakanabaliya k'o de ɲɔ ɲalen do kosɛbɛ sanfɛ kalansow la IM ko ale ka laɲini ye nin de ye ni jamana marabagaw dɛsɛlen do k'o ɲɛnɛbɔ ko mun kɔni ye kalan ye olu kɔni ye walan sɛmɛ fo tile 5 mun yɛrɛ daminɛna kunun tɛnɛ ka kɛɲɛ ni IM ka nin waleya ye an b'aw ladɔnniya fɛnɛni ka fɔ ko mun ye lakɔli karamɔgɔw fɛnɛni ye bɛnbaliya be u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ article 39 ye mun be tali kɛ u ka hakɛw la n'o bɛɛ tɛ ka ta bala jamana marabagaw fɛ lakɔli karamɔgɔ dɔw y'a yira ka fɔ k'u ka hakɛ do k'u kɔni tina a ko bila fewu
o kama u y'a laɲini k'u na baarabila sɛbɛ dɔ bila gouvernement ka tabali kan nga u ka tɔn minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ synergie des syndicats du 15 octobre ye lakɔli karamɔgɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛna u boronnɔ bila fewu nin baarabila sɛbɛ in na n'o yɛrɛ ye sinɛbu ye u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛna ye nin kɛlɛ in na mariam kuyate bamako VOA Bambara. halisa Mali la o nasira kelen kan n'o ye baarabila cari ye Mali sariyatigɛlaw n'o ye magistrat olu ka lafasalitɔnba SAM syndicat autonome de la magistrature du Mali olu fana ye laɲini kunnafoni labila k'a fɔ k'u bɛna baarabila dɔ labɛn k'u boloda jamana kɔnɔna o hukumu kɔnɔna VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale ni Idrissa Musa Gindo n'o ye SAM syndicat autonome de la magistrature lafasali jɛkulu tɔn o kankarɔsigila ni ko labɛnna don ka bɔ Bamako u ye kuma falen k'o la an ka jɛ k'u lamɛn. hakilina jiginna baarabila bolodalen yan n'o cɛ an ka sɛbɛnfura dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko loi sur la cour suprême. Cour suprême ye an ka jɛkuluba dɔ de ye ni an ka kiiritigɛyɔrɔ bɛ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko institution. yen fana a sɛbɛnnen don o sɛbɛnfura kɔnɔ ko n'i bɛ taa yen nɔ i bɛ bila ka taa i bɛ mandat de kɛ mandat ye jumɛn ye i bɛ wagati min kɛ n'o ye san 5 ye. o sɛbɛnfura kɔnɔ an y'a yɛlɛma dɔ de ta ka ɲɛsin o ma. o yɛlɛma in fana n'a bɛ kɛ bɛɛ de da bɛ don a la. an ka jateminɛ na an y'a ye welemakanw ma u ma da don a la n'a bɛ fɔ o ma ko consultation. n'an ye tuguni u ye sariya in jagoya ka taa n'a ye conseil des ministres la pour que ka taa fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ cour suprême na i kan k'i ka mandat kɛ. an y'a ye cour suprême na cɛkɔrɔbaw de bɛ taa yen juge jolenw de bɛ taa. maintenant an ka sariya dɔ bɛ yen ne bɛ fɔ an statut de magistrature o kɛlen don k'a fɔ k'u bɛ taa retraite la n'i ye san 65 sɔrɔ o dun jɛlen de don. minnu bɛ yen nɔ u bɛɛ ka surun san 65 la. n'olu taara ka taa bila yen n'u ye san 5 kɛ dɔ bɛ fara a kan. an ko n'o bɛ kɛ u k'a lajɛ ni a bɛ se ka kɛ bɛɛ ye ou bien n'a bɛ se ka jɔ parce que a bɛ se ka juge bɔ ɲɔgɔn na. n'o kɛra tuguni fana baarakɛla caman fana bɛ wuli ko k'a fɔ o ɲɔgɔn k'u ye. an ko ala ye di ɲuman jɔlen na an ka sɔrɔ k'an ka cɛ ka taa ministre voir ministre min bɛ sariya ko kunna a fɔ ko a y'a mɛn k'an ka militant wele assemblée générale la olu fana ko an ma miiri an ko an bɛ se ka préavis de kɛ o gɛrɛfu bolodalen don ka bila nin kalo tile 29 la le 29 novembre k'an bɛ tile 5 baara bila kɛ. avant projet de constitution mun bɛ yen ale fana sen b'a la wa. an y'an hakilinataw di o la parce que o ye avant projet de ye o ye ɲɛbila baara de ye an ye rapport dɔ ci u ma an ma sɔn yɔrɔ min na an y'o fɔ mais olu gɛrɛfu tɛ ɲɔgɔn sara la. an b'a dɔn an ni ministre ye ɲɔgɔn ye mais est ce que o kɔfɛ gouvernement ye jaabi wɛrɛ di tuguni wa. gouvernement fana bɛ malidenw de ye n b'a dɔn u ye dayɛlɛ parce que u ye décret dɔ bɔ ka commission bila en place n'a tun ko commission de conciliation. a ɲinina syndicat kulu 2 fɛ SAM ni Tilema ko an bɛɛ kan ka mɔgɔ dɔgɔ bila ka taa olu yɛrɛ tɔgɔ bɔra bi sɔgɔmada in na wagati min na ne kuma na Tilema ani mɔgɔ 3 SAM ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan. o kɔrɔ ye ani wagati min cɛ sigikafɔ bɛna kɛ parce que o de fana ye Mali danbe ye. est ce que o b'a yɛrɛ k'a fɔ ni sigikafɔ in kɛra aw ye baarabila min boloda a bɛ sɔn ka na bɔ a ma ou bien a bɛ na kɛ. n'an bɛnna la o y'an bɛɛ ka laɲini a bɛ se ka gɛrɛfu sonsori n'an ma bɛn a la n'an bɛ continuer ni gɛrɛfu ye. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. halisa an ka kunnafoniw la an bɛ taa Gawo Mali jamana kɔrɔnfan na n'a yirala k'a fɔ ko kunu tɛnɛndon ayiwa marifatigi jɛkulu dɔ minnu donna wabariya k'u to bolimafɛn sen 2 kan olu kɔni ye tiɲɛni kɛ ayiwa maa minnu bolila kɛlɛw ɲɛ u ka sigiyɔrɔ bila ka u t'u da u dagayɔrɔ la Gawo ye Gunzare o kafo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ jate labanw fɛ ko maa caman fagara ani ka so dɔw fana jeni o kama VOA Bambara lasigiden ka bɔ Gawo Boubacar Touré ale ni Bara Jal olu b'o kunnafoni ayiwa lakale an ye an ka jɛkulu lamɛn.
kunu tenendo novembre kalo tile muga ani kelen san ba fila ani muga ani fila nɛgɛ ka ɲɛta ani kɔnɔntɔn waati la kunnafoniyaw sɔrɔla k'a fɔ ko personne déplacée interne minnu bɛ Wabariya n'o bɛ Gunzure commune kɔnɔ olu atakera ni maa maramafɛntigi dɔw ye minnu ma lakodɔn minnu tun bɛ motow sanfɛ a yirala k'a fɔ ko o mɔgɔ ninnu selen personne déplacée interne mɔgɔ ninnu ka site sanfɛ u ye mugucikanw labɔ o kɛra sababuya ye hakili wili siranya ani yɛrɛ ɲini o kɛra yen sigibagaw ta ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunnafoniyaw sɔrɔla lahalayaw kan n'a bɛ se k'a fɔ min ma ko bilan a yirala k'a fɔ ko nin kojugu in kɛra sababu ye ka maa 11 olu bɔnɛ u nin na ka maa caman olu bana ka u dagayɔrɔw n'o y'u ka buguw ye k'o jeni an'u ka gwa caman nin ko in kɔni bɛ ka kɛ waati la waati min ni hakilisigi ani lakana olu kɔni sɔrɔli ye baaraba ye Gawo a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka daa kan o tɛnɛndon kelen sanfɛ kalanso ni duguma kalanso minnu bɛ Gawo a n'a marabolo la a bɛɛ lajɛlen ekɔlidenw fana tun bɛ kɛnɛma k'a da u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw fana ka yamaruya kan n'o ye IM ye. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukɛla 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na Nioro Sahel la an bɛ sɔrɔ 99 o ni tomi 6 kan Bunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase kan fiɲɛturukɛla 92 o ni 2 kan ayiwa Mopti radio Orona fiɲɛturukɛla 93 o ni tomi 2 kan Tumutuka an bɛ sɔrɔ 90 o ni tomi 3 Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 o ni tomi 1 kan sisan nɔ fana an bɛ sɔrɔ Abidjan fiɲɛturukɛla 90 o ni 9 kan ani Wagadugu sigida la n'o ye ayiwa tomi 104 o ni tomi 2 ye an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara halisa aw bɛ Malikura de kɛnɛ kan ayiwa sisan an bɛ segin VOA soba kɔnɔ kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko tubabu mori ni Allemagne fasoden do ale welekura Mali la ayiwa an balimakɛ n'o ye VOA Bambara lasigiden Mokhtar Bari ale b'a kunnafoni la kalaya an ka lamɛn. Mon père Ayo n'ale bɛ baara kɛ kalanyɔrɔ la Institut de formation islamo-chrétien ani Centre foi et rencontre Amdala ye tuma min na a tun bɛ labɛn na k'a bɛ taa Kalabankura église la o waati la a tun kan ka taa yɔrɔ min na olu tun tɛna cibariya ye i n'a fɔ père Patient Chombo b'a lakali cogo min na. An ye kɔnɔni kɛ fo nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o bɛɛ la an ma ɲɛ sɔrɔ a la a kɛra an kɔnɔ k'a taara balontan yɔrɔ la sabula diɲɛ dolanci min bɛ ka kɛ nin waati na o kanubagaba de don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka weleliw kɛ an ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la a kun kan ka taa yɔrɔ min na n'o ye ka taa a ka batow kɛ wa olu fana ɲininkalen olu y'a yira k'a fɔ ko a ma se yen wa a ka kuma barani n'o ye telefɔni ye o fana kun tɛ ka o fana kun fagalen don o de kani y'a yira an na k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ ko maa dɔ y'a ta ni ka tunu n'a ye. Mon père Ayo ale donnen don n'a ka wale ɲuman ye nin centre kɔnɔ i n'a fɔ Isayi Kone b'a ɲɛfɔ cogo min na. Père Ayo dɔn a mɛnna Père Ayo ye mɔgɔ min ye a bɛ don mɔgɔ la quoi parce que a nana Mali la a mɛnna kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ a ka nali Mali la n'i y'a ta ka bɔ ne siri a tɔ bɛ dɔgɔya quoi donc ne b'a dɔn parce que ne ye baara kɛ mon père so la depuis 2006 fo sisan ni Père Ayo bɛ ɲɔgɔn kan a ka ko tɛ se mɔgɔ ma a ka ko man gɛlɛn a ko ka nɔgɔ yɛrɛ de a bɛ dɛmɛ don mɔgɔw la hali ka taa ekɔlidenw minnu bɛ kalan na ekɔliden caman b'a bolo a bɛ ka min financer bon banabagatɔ caman b'a bolo a bɛ ka min financer. Mon père Ayo ale ka baarakɛɲɔgɔn laɲini ye min ye a ka se ka segin joona ka na baara kɛ. An ka laɲini ye min ye an baarakɛɲɔgɔn a ka se ka segin joona a kun bɛ baara mun na kɔrɔlen a ka se ka o baaraw ni k'olu kɛ cogo min na a bɛ baara kɛ min kan kosɛbɛ o ye diinɛ filaw ni ɲɔgɔn cɛ o kow ye ani a fana bɛ kalan kɛ tɛnɛdonya o tɛnɛdonya nka a bɛ tɛnɛdonya nana se an m'a ye. Kunnafoni dalen lakanabaaw tulo kan 5e arrondissement policiso Bamako ale ni Allemagne policiw min bɛ ambassade kɔnɔna na olu bɛɛ tɛmɛna yɔrɔ in na ka se ka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
ni farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ye ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔlɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tɔlɔntanlaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka an tolon k'an sewa ni tɔlɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa kabini san 1966 ayiwa san o san la Mali catholique chrétien dinatɔn u bɛ ɲɔgɔn dalajɛ Kita ayiwa haji la ayiwa o ɲina haji o bɛ tali kɛ dakun bɛ tali kɛ ko an ka kɛ Ala ka kanuya serew ye denbayaw kɔnɔ o ni église kɔnɔ o kama VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kayi Isa Bacili ale ye lakalita ɲinini kɛrɛnkɛrɛn ka a ko la an ka lamɛn. Chrétienw bɔra Mali fan caman na ka fara kɛrɛfɛdugu dɔw kan olu bɛɛ lajɛlen de filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kita mun ye u ka hiji o kɛnɛ kan. Ɲinanta in a bilalen don minan jumɛn yɛrɛ de kɔnɔ. Monseigneur Florent Kone ale ye évêque ye ka bɔ San. Hakilina min ye an dɛndɛ o ye ko an ka kɛ Ala ka kanuya serew ye an ka duw kɔnɔ ani an ka église kɔnɔ jamasenu kɔnɔ. O de kosɔn an ka Mali évêque y'a lajɛ kanuya bi se ka waleya an ka duw kɔnɔ cogo min an ka jija k'aw kɛ. Dɔw fana taara duwawu ɲini an'u ka aladeliw olu bɛ se ka lasabati cogo min na. Alice Kamate ka bɔ Bamakɔ diocèse la. An bɛna an basenu senkɔrɔ ka na an haminankow fɔ a ɲɛna ye walasa a k'an dɛmɛ k'u lase a den ma walasa a bɛ se ka jaabi an ye togoya min na. Tala Martin Keta ka bɔ Kayi diocèse la. An bɛɛ ni ŋaniya dɔ de sera yan an bɛ duwawu kɛ hali bi Ala ka duwawu bɛɛ jaabi Ala ka ŋaniyaw bɛɛ lase an bɛna pèlerinage la bato de kama o kama n'i nana bato la i k'i cɛsiri bato la maa kana ɲini na kun kɔ. Bɛnɲɔgɔnya badenya sira minnu ni o bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye Seku Sala Tapili ni ale ye Union des jeunes musulmans du Mali o maa dɔ ye ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan ŋaniya jira la. Donc alhamdulillah bi an bɛ Kita yan donc sababu dɔ de nana an ɲɛ Kita n'o o ye bɛn ani kelenya cɛ bɛn ani kan bɛn ani yafa ɲɔgɔn ma an b'o sira de kan. An ka prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye an ni chrétiens ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn safinɛ ni ɲɔgɔn fu de an ye fa kelen ba kelen de. Gɛlɛyaw caman olu sɔrɔla la ka bɔ hijikɛlaw yɔrɔ la. Christophe Kulibali ale ye hiji in labɛnbaga dɔ ye. Pèlerinage yɛrɛ hakilina ma faamu kristadenw bolo kosɛbɛ hali n'a faamuna a tɛ ka waleya a yɛrɛ y'a ye wale min kɛra kulu la a fɔra ko mɔgɔ si kana taa sigi kulu la yanni procession ka se a y'a ye polisiw kɔnɔ y'o ka baara kɛ mais pèlerins m'a faamu o gɛlɛyaba de b'an kan. Ayiwa sisan an bɛna an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn kɛrɛnkɛrɛnna duniya senatɔla 10 ba min bɛ Qatar Chaka Traoré bolo ka bɔ Bamako. Coupe du monde diɲɛ kuru kara ɲɔgɔn danba senatɔlɔntan bɔnna agun kan Qatar b'a filɛ ŋɔnɔ fila tile fɔlɔ ɲɔgɔn danw bɛ senna kunun tɛnɛ novembre kalo tile 21 san b'a filɛ ŋɔnɔ fila ɲɔgɔn dan min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ farafina gun fɛ Senegal ni Pays-Bas ka ɲɔgɔn dan Senegal bina Pays-Bas ɲɛkɔrɔ kanankolo celu fila kama sɔrɔ ɲɔgɔn dan tako fɔlɔ yanni sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati ka se mɔgɔw jigi tun b'a kan hali ni Senegal ma se sɔrɔ a bɛ sɔn ka filani bin sɔrɔ nka o si ma sɔrɔ Senegal ka boko fɔlɔ ma ɲɛ Senegal ka caman fari fagara nka o jigi ma tigɛ u bolo nataw bɛ ɲɛ Nama Jara VOA lasigiden Dakar ale ye min sɔrɔ o filɛ Senegal ni Pays-Bas ka ɲɔgɔndan kuncɛlen Monument de la Renaissance africaine ni sanfɛ kalanso Cheikh Anta Diop la Senegal faba la mɔgɔw bayirikaw de bɔra ka na Senegali waraw ni Pays-Bas ka tɔlɔntan lajɛ jabraninbaw la Monument de la Renaissance la yan kabini tɔlɔntan daminɛ nege kaɲa 16 waati la bɛɛ tun hakili bɛ sebaya sɔrɔli de la ale kasa bɛ dɔn ni dɔnkilida la
ka waraw jukuruma dɔndɔ nga sanga woro dɔrɔn de tora walasa tolantan ka ban Pays-Bas jamana ye cɛlu fila bɛɛ dɔn o kɔnɔ o ye mɔgɔ caman fari faga kan Ndei Fatou Fati ko Sadio Mané nabaliya in de y'a to u ma se ka sebaya sɔrɔ Pays-Bas kan ngadua Sadio Mané ko ala sa susi Mané jata kende ala natara biya benu janno dominu bi Lyon be gagner kala mais bi comme defetolo ni ala ko lumine ta fen sotala wala ta fen sotala be du ala mo be na match prochain no bina match mo jouer ko take nga gagner ke kayro ko ko musadina nga qualifier Mamadou Khalifa Dia o Sénégali waraw ye tolantan nga u ma se ka sebaya de sɔrɔ l'équipe a joué tolantan to nye tolantan ke tiana hal na sɔrɔ Sadio Mané tala an jigi tun bɛ fu ani fu de kan tolantan in na nga an hakili tun tɛ sebaliya kan hal na sɔrɔ tolantan to in fanga dɔgɔyara malgré que l'équipe a été diminuée tolantan in na Sénégali waraw ye cɛlu caman cɛ nga o bɛɛ n'a ta ɲaɲa ko u jigi b'u kan an ye cɛlu caman cɛ n'o tɛ cɛlu tun bɛ se ka dɔn nga an bɛna sebayaw ɲini tolantan minnu bɛ kana wala anw jigi b'u kan an gosira o tɛ basi ye an bɛ tolantan tɔw labɛn Amadou Faye ko Pays-Bas ka nin gosili ɲɛ feerew de ye ka tolantan tɔw labɛn ka ɲa ne hakili la Sénégali bɛ bɔ nin gɛlɛya in na bari tolantan tɔn fila minnu tɔɔra gɛlɛya tɛna ye u la ka da kan Pays-Bas ye tolantan tɔnba de ye ni sera ka tolantan fɔlɔ kɛ ni Pays-Bas ye a bɛ kɛ sababu ye i b'i ka gɛlɛyaw dɔn ka fɛrɛw sɔrɔ u la n'o kɛra i ni tolantan dɔgɔmaniw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Qatar ani Équateur ye Sénégali ka tolantan filanan nin diɲɛ tolantanba in na kulu a kɔnɔ u ni jatigi Qatar de bɛna bɛn jumadon nege kaɲa 13 waati la Nama Jara Dakar VOA Bambara Bamako ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Yakuba Tangara masalala Sénégal ni Pays-Bas ka ɲɔgɔn dan kan bakurubala an bɛ mun faamuya Pays-Bas o sen da jara jɔda la o y'u ka meilleure occasion o y'olu sɔrɔ k'olu don équipe ba ninnu caman bɛ yen nɔ u bɛ erreur de exploiter ka se ka bi don balontan in 90 minutes f'i ka concentrer de bout en bout ni dɛsɛra k'o kɛ a bɛ gɛlɛya i bolo k'a fɔ ni équipe sugu ninnu i n'u ka se ka filanni kɛ walima i ka se ka se sɔrɔ kan o de bɛ africain équipe caman jɛ Sénégal gardien fana ale ma se ka assurer attaque la Sénégalais ye occasion minnu sɔrɔ o ma se k'olu fana don Sadio Mané y'u jɛ ka d'a kan ale fana souvent a bɛ se ka na ni créativité dɔ jeu kɔnɔna la a bɛ se ka bi don en même temps a bɛ se ka bi di fɛnɛ mais o tɛ se k'a to k'u ka défaite m'expliquer Yakuba Tangara ka fɔ la Sénégal ka cɛmancɛ yan fan jɔyɔrɔ ma bonya kosɛbɛ ɲɔgɔndan in na meneur ɲɛnama ma sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔ min se ka jeu porter yɛrɛ côté fonctionnera milieu la o ma se ka mɔgɔ sɔrɔ mun se ka ballon projeter surtout Sekou Kouyaté ka bɔli kɔfɛ o fɛnɛ gera o kan dɔɔni ka kuncɛ an bɛ taa Bobo Julaso Burkina Faso kaw fɛ yen an bɛ VOA lasigiden Alidu Wedrago sɔrɔ ye jalatigɛbaw arbitriw ko don olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndanw na janko senantolantan kubujumɔni kɛnɛ kan Qatar jalatigɛba mɔgɔ 129 de bɛ yen 129 in na farafinata ye 6 ye Alidu Wedrago cɛmancɛ ta 36 dɛmɛnikɛla 69 ani jabaranifilɛtaw 24 a arbitri 129 cɛma 6 o bɛ bɔ anw ka farafina yan ni muso kelen bɛ olu cɛra muso min bɛ bɔ Rwanda jamana na n'o ye Salima Mukan Sanga ye a 5 nin tɔ o ye Jani Sikawe ye ka bɔ Zambi Mustapha Gorbal Algérie Maguette Ndiaye Sénégal Bakari Gassama ka bɔ Gambie ale de ka kuncɛ ni Victor Gomez ye min ye Afrique du Sud kan ye arbitri ka baara o le farifolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kun fɔlɔ ye jangona tolontan min sariya lɔni lo a kanubagaw fɛ arbitri fana o ye mɔgɔ ye min bi ɲangali caman sɔrɔ ka bɔ balontan kanubagaw ale ni entraînɛrw yɔrɔ o kɔsɔn le tuma caman a b'a ye ni anw kibariya jɛsɛlaw ye entraînɛr ɲinikan a b'a fɔ dɔrɔn ko ale tɛna kuma arbitri ko kan o b'a yira k'a fɔ ko arbitri lo ɲangari lo balontan na ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso Dakar Nama Jara Bamako Siaka Traoré a kan bɛ sini araba novembre kalo tile 13 san 2022 ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan labɛnna an balimakɛ Cheikh Toro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Adrius Rich fɛ ayiwa ni jamukan lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sini